Balima ou très urgent. Billet dimanche 18 septembre 2022. Mali nouvelle follow baby. Aywa ko adema ne bora ka communiquer ke ko Mali desera. Ko France ni Union européenne mo ani CEDEAO ani ministre ni ONU ko lu kana Mali de me ko Mali desera ko. Ne ma fana ngwa de mante Mali fe. Ne ma fanga nda prévu. Adema ye communiquer ngemetla ka communiquer en kala ngena. O te shibo segu tungara teke konnana. Munu kumbe ka kule segu be ka surasu bla nyona nya fana surasu ngaka nunu toyi. Ay bora ke ni force de changement ni. Bambo be fana tuguni. France ka surasu be Mali nord la bi. Anu be ka plainte teke ko France de terroriste. O France kelen o de be ka ta kumbe anga Mali nord la bi ko ke inafo o de héroï. O France kelen be ka terroriste glande o de be ka ta yere ke olu kele bagay bi pour attirer l'amour et l'attention de la population du nord. O be ka ke minaka mara de la. Malion anya nouvelle sabanam fana sur 600 yananga tanya fe anya nouvelle mi sur 100 ko oni nyamogo ba Antonio Guerreres oni nyamogo ko Antonio Guerreres awaka bora Antonio Guerreres bora ako ko Ivoirien ka mogo munu minale mambulu ko mercenaire tede ima janfa be garamba di contre la tukamina adema ye communiquer ke ko Mali desera Francis Surasu be kata intervention ke Mali nord la Assimi Sikilembe au même moment oni nyamogoba bora oni de jodi malima ko Mali jodu mais bi o oni klara ka botuguni ko non ko Mali jotala ko Mali be ga Côte d'Ivoire ma ko Côte d'Ivoire ka mo munu be ko mercenaire te ko Surasu de oni nyamogo de baraka fa sa fana vidéo bi amba be kala c'est pour vous dire combien de fois ce pays est trahi nyo de fois na nigo kibi tege bo France bulu ibi sigina conséquence de mais Assimi antilabla wallahi Assimi ibe saoro mi ambe tuliye parce que i anti janfa Assimi wallahi ala kana to angi janfa ube ka kule dongodo ko insécurité be fambe mbadili malien be fe beka bruda dusuda mbadili malien de bela jele fe beka to ni transition ko ne nunu bina billahi tallahi oye maliko bane na Assimi bina yo Mali bine na Assimi bina yo Afrique bine Allah Assimi est l'espoir de tous les Africains. Assimi est l'espoir de tous les peuples opprimés. Assimi est l'espoir de tous les pauvres du monde. Ala Assimi ala kana fenkila me janfa kenibe ntendugoila awa isimbo adema sina nya fingina mbe segaka Assimi barakeni M5 RPN yere wolo force de changement ni ma barakenu nuye ni tukura adema ko ni ma adema genga bikrefe ni saraka Mali changer ni tungara de wororo ki daji to kuntamanchela mega kuma ima ni be kuma be dimi mo do bolo ko strasi do de dimia be ngono te quoi parce que strasu be la trop ou be la trop meka ye quoi meka ye bon aya ye bi adema yaka kan swasi magoroma foka bena aka la fasabaga la boa awa adema yaka kan swasi de adema bora ka communiquer min kala ko Mali desera ka mogo be ministre la koy adema da fo metla ka be kala ba belame awni ala che wakati na be ka plainte de ONU contre la wakati na Mali be ka wuli bi ko l'armée monte en puissance c'est vrai niko kibi bolo ba tubabu bolo wakati do be geleya o ye diagwa de ka nyefo Malien de bela jelengena ambe oro mina ko bi Malien de shikana décourager Moko si kana décourager beki chesri beka courage ta toujours beka to transition ko moko si kana décourager insécurité beke oye diavoide insécurité be Amérique insécurité be dien fambe anya bala chama beka publication bla il y a les attaques partout il y a les braquages partout ayao dauka sinogo wallahi Assimi beka sikoke anfana ka Assimi deme baraina angana njigila tike Assimi la wallahi niko ibe tubabu bla niko kibe tubabu bla abende kila awa Malion ko ne dundun gorobatola yi ne dundun gorobatola yi ni jembe farato te awa bara blato do awa Assimi ambi ko fofu dien fo lagara kana décourager taka itola Assimi kana paniquer de adema mogo ka stratégie te dowreye adema be fe ka Assimi paniquer de ni adema kelen de France wole ni adema kelen de France wole kana ni francier awa ube uya France wole tokomi ube fe kana no système kelen de tuguni aywa m'a fo bela jelengena mugo si kana décourager beka to Assimi ko beka to transition ko beka Assimi deme beka transition deme beka dana ta ka da transition ga mugo si kana décourager de adema mugo beka stratégie ko yomu ka sanogola o be fe ka Assimi boa jakadi Assimi depuis Francis Surasu tara Mali nord la bi ite ka communiquer kamba deli fait en tant que président Francis Surasu flobe Mali nord la bi de on ne ko français terroriste français be ka ta yere terroriste kala Mali nord la na man closer abeta melege abeta melege ana rebel do la de ka se kambla de la de mbo finira bi de président Assimi angani bi deme man bi conseiller fana malien anya communiquer bela jelenge aw nanga janga ni communiquer na jedro ñu le fo bela jena adema yo communiquer bla o temene ko fe ka bala anya information jume fana soro tuguni malien ambo da bela jelen kluka ka ira malien de bela jelna
on a reçu une information très urgente. Oye Kaira Kafo, voilà. Donc, comme manifestation kera Niger. Niger manifestation kera. Mali Togola. Afrique B, Babeka Mali supporté bi. Kanyafo Malende Bela Jelengena. Beka Wuli Kijo, Ambeka Ntege de Nyogoma. Mouko Shikana découragé. Beka Tonga armée malienne ko. L'armée monte en puissance. C'est vrai. On va aller jusqu'au bout. Niko Kibe Franci Gain. Abika Jamana Nyagaminde. Angan Sigina Nyagaminde Kede. Ali Bomoko Nyagamina, Angana découragé. Hanou Tara Bomoko attaqué. Mouko Shikana paniqué. Adema be Francika Jede la. Metla ka Adema ka communiqué kala. Awa Asimi. Nima barakeni ika genou nye. Wala ni chokoroba nti fe. Adema yaka kan swaji de. Malio ala sago awa adema be Franci de ko. Metla ka pere vous be kala. Angala me nyongo fe. Donc a fo obela jelengena. Ka fo ambe oro minabi. Malien be mogo shikana découragé. Mogo shikana découragé. Comme manifestation kera Niger. Mali drapeau de Kumbubolo. Niger mogo bora koute Franci fe a photo flene. Niger mogo de bora koute Franci fe anyata photo lani. Mali drapeau flène Niger mogo de bolo. Ça veut dire que le drapeau malien est devenu une fierté nationale et internationale grâce à Assimi. Grâce à Assimi. Awa Assimi anga do bi awa antilabla. Mogo shikana découragé de. Malien shikana bi ou ka paniku kono. Mali demunute Mali fait. Ou beka bebla paniki la. Terrorisme beka attaquer. Ou beka bomoko kelaya. Ou beka keyan fait. Ngalo. Niko ibi bolo ba tubabu bolo ibi sigina conséquences de awa ambe Assimi ko awa Assimi mana sena orome ansembe muko shikala bo Assimi ko Assimi anga sanu berende awa anta Assimi labla anga de mun funyina uka siente chi uka adema ba kono mbo fo yana bide namba adema bo au krefe na usera ka Mali changer aka fo mako pu o nga kuma bane ne ambe dibi do rete parce que ngabe ko de ate shibon teke kono adema ka communiquer flé ameno kala au nambe je ko radio ko fe Mali drapeau de flé jamana were mogo bolo ki yala nay Niger mogo ye manifestation kebi kube sa Assimi no fe wati mina Mali est plenty don wati mina Mali est plenty do et fait contre la France contre la o wati kelena adema de be bo quand tesera kale mogo bo France kele olula ano soi-disant et communauté internationale kale mogo bo la alibi fa de mamba fa kale tisikite nde mena communiquer kala aw nanga adema ka communiquer la me folo malien aye nyor la mede adema ye communiquer min kala malien mena adema ka communiquer kala me laifu la donc malien mena adema ka communiquer kala aw na be je kala je nyoko fe voilà adema ka communiquer flene ne akala ndoro ne kasira de folo ne se ku tungara nyaji de bora billahi tallahi voilà donc malien aye adema ka communiquer la me l'adema OK l'adema exprime ses vives préoccupations face à la détérioration dramatique de la situation sécuritaire dans la zone des 3 frontières Mali, Niger, Burkina Faso, notamment dans la région de Menaka et dans certaines localités du centre d'Assongo et région de Gao. En effet, depuis quelques jours, l'ADEMA constate avec désolation que des attaques d'une extrême violence attribuées au peuple, au groupe djihadiste de l'État islamique dans le Grand Sahara et IGS ne cessent de se multiplier dans les régions de Menaka et de Gao, occasionnant des massacres épouvantables, des incendies, des pillages de villages et hameaux, ainsi que des déplacés massifs des populations civiles. Cette situation devient de plus en plus périleuse, tant la pression exercée par l'État islamique dans le Grand Sahara et IGS sur ces régions augure d'une grande menace pour l'intégrité territoriale et l'unité nationale de notre pays de Mali. L'ADEMA, tout en condamnant fermement ces meurtres et autres crimes commis à l'encontre des populations civiles innocentes et de leurs biens, présente ses condoléances les plus attribuées aux familles victimes des violences et à l'ensemble du peuple malien, leur exprimer sa pleine solidarité et ses souhaits de prompt rétablissement aux nombreux blessés. Voilà. C'est ça. L'ADEMA estime que cette terrible attaque témoigne encore une fois de la gravité
de la menace terroriste au nord de notre pays et dans la région saharienne, en général, de l'urgence d'une action régionale plus soutenue et plus rigoureuse contre le terrorisme et la criminalité transnationale organisée. Face à cette situation, l'ADEMA appelle les autorités de la transition et les partenaires sous-régionaux et internationaux à réadapter de toute urgence les réponses et stratégies sécuritaires qui n'ont pas réussi jusque-là afin de participer plus efficacement les populations civiles de ces régions meurtrières. L'ADEMA renouvelle son soutien appuyé aux forces armées dans leur combat quotidien contre le terrorisme et salue l'engagement de tous les partenaires dont le rôle est l'essentiel pour la stabilisation du Mali. N'est-ce pas? L'ADEMA PAEJ adresse ses sincères remerciements aux populations de Gao et Kidal pour leur temps l'hospitalité et la solidarité envers les populations. Maintenant, ça, non. Victime de ces barbares. Et invite le système des Nations Unies, l'Union européenne, l'Union européenne, les organisations régionales et continentales africaines, les organisations non gouvernementales et l'aménagement à une assistance humanitaire plus accrue et mieux adaptée aux populations sinistres. Oh, wakati mina ambe ka France gay. Adema ka communiquer ba yira de ko France te terroriste de. Ni ko Union européenne. Oui, France de. Ko Union européenne ko lube ka da Mali deme. Ko Mali mako be France ka deme la de. Ah, ayere ala je sade. Wa adema bora kan nike. Et puis communiquer konana adema be ka fo kala juguya. Adema be ka keina fo Mali chitola de fleningi. Adema be ka keina fo Mali ko bana pew. Ni adema kelen. Nunu ne nani France 2013. Ou ye Cheikh Mouroubo Diara genka boy ka sorasu bla erreur la ka sanogo bla erreur la adema de sanogo bla erreur la ka Cheikh Mouroubo Diara gen ka soro ka nani francier o franci kelen o de Mali ci 190 franci beya tamamene shishima bo bi o adema kelen de ba fo ko franci kana ko kana on deme e ala de wati mina Mali be ka wuli wati na Mali be ka wuli ko franci de be kanga en somogo fra o wakati kele adema be ka kule ko non ko farasi nan deme terroriste fle kanga nora bosana abela jele bon o adema mo kele ne kele be ka siente fabi o adema mo kele ne Mali place babe bo o adema kele ne bolo o adema kele on de be ka wuli on de Mali tiabol de bolo bi a jiju a jiju na programme clanche bebe ou be nu nga mo sigile unde imaye ni ba adema contrôle ni taru ga wora la dron ou be munda ka yere bado ibe ta drobi we ka taka so bala billahi tallahi donc malion aya kera black ona aya kera black na mena yoro do fana ira awla mogo ka réaction kera adema ka kola jumengi mena mogo ka réaction kala aw na be je kala me nyongo fa nyode fa bela jelengena malion wallahi ala be Mali fe mais Mali den do de be non olu be ka Mali labla anga nyoro la me bela jelenfo aya la me kumba anyika kuma mume mumbe adema kula vraiment nambe jo kono bi nambe dinga kono bi anga mbulu nyasi adema made depuis 92 faut qu'on a bla bila Mali ngwana bene adema magogulu adema mogodro amba nyini na ka bon France bolo ulu ba nyini na ka ubolo diema voilà otmana on est français ka ko kene an bolo ko kene nogara malien fan be an bolo nyase français ma ante kife abana ante kife de que ça soit clair voilà ikera politique mo yo ibora ni fan fanye
Mɔgɔ bɛ fɛ ka anw bolo ta k'an di ni occidentaux ninnu ma e na anw tɛ ɲa la dɛ. A banna. Que cela soit clair. Voilà. Kumba i bɔra kuma minnu na a kuma nafa ka bon an b'i fo i ni fasoden ɲumanya ni de ye fasoden ɲumanya ye. Vraiment. I ka audio fila in a mɛnna kisɛ b'a bɛɛ kɔnɔ. A banna. Mais ne bɛ fɛ ka mun fara ta kan. Mun ye Adema ko ye. Adema. E kumana sur le plan national. Adema ye mun yira maliyɛnw na sur le plan national. A kɛra bɛɛ lajɛlen ɲɛna a ma fɔ maa si kɔ. Voilà. Mais ne bɛ fɛ ka kuma an ka commune kan. Voilà. Donc maliyɛnw a bɛɛ lajɛlen muso kumakan mɛn. N bɛna réaction wɛrɛ fana bɔ ka yira aw la an bɛ jɛ k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. N'a ye namɛ dɔrɔn dɔ bɛ sɔn ka kasi. Ma sœur, bonjour. Je suis entièrement d'accord avec toi. Voilà. Partagez, partagez. Partie finie. L'ADEMA a déçu le peuple malien. Tout ce que tu as dit, ce n'est que de la vérité. Ils veulent toujours que ces colons restent dans le Mali. Voilà. À leur profit. Voilà. Voilà ce qu'ils cherchent. Voilà. Mais Dieu est là. Et Dieu les a détruits. Ils sont détruits pour toujours. Voilà. Voilà ce que j'ai à te dire. Je suis entièrement d'accord avec toi. Que Dieu te bénisse. Je ne comprends pas comment les militaires n'arrivent pas à les découvrir leur jeu. Ils sont en train de faire un jeu. Ils sont en train de faire l'amalgame. Voilà. Comment se fait-il qu'ils sont au CNT? CNT. Mais ils jouent toujours la mauvaise carte. Ils jouent toujours la carte. Ils sont prêts à comploter, à vendre leur âme à toute personne qui veut détruire ce pays. Voilà. À détruire même cette transition. Voilà. Voilà en quelque sorte le schéma tracé par les dirigeants du parti ADEMA. Abana. Voilà, c'est pour ça qu'ils me font la guerre, parce que je leur dis la vérité, exactement comme toi. Voilà. Mais malien den bɛɛ lajɛlen fo. A y'a lamɛn. Kumba. Maliyɛnw aw bɛɛ lajɛlen nin bɛ san nɔ. Adema de ye ka jɔnkun na to fanga la. U ye sɔrɔsiw poussé. U ye Sanogo bila erreur kelen min na dɛ. U filɛ ka Asimi fana bila o erreur kelen de la. N'i y'a ye ne Segu Tunkara bɛ dimi don dɔw la. Mɔgɔ bolo ko ne bɛ sɔrɔsiw contre la. A tɛ ne ka tiɲɛ segin ma bi. Minnu ko ne bɛ ka fɛ ka sɔrɔsiw fara. N'a ma yafa deli min fɛ bi Ala tɛ yafa o ma. Bilahi talahi. Ne insistelen ko la. Ne tɛ ko bɛɛ dɔn dɛ. Ne bɛ fili kuma dɔ la o tiɲɛ. Mais ni ye ne nɔrɔlen ko la n t'a bila. Matin midi soir n t'a bila. Wala a kisɛ de don. Ni Adema mɔgɔw ye mun kɛ Sanogo la dɛ. Bilahi o bɛ fɛ k'o de kɛ Asimi la. O bɛ fɛ Asimi bila erreur dɔrɔn na. Parce que ni Asimi tɛ fanga la bi. Jawo tɛ fanga la bi. Adema de bɛna fanga ta. CNT kɔnɔ. Adema de ye Adema clan mɔgɔw de ye premier vice-président du CNT. O b'a yira k'a fɔ ni Maliki Jawo tɛ yen bi. Asimi tɛ yen bi. Adema mɔgɔw de bɛ fanga ta. Awa o filɛ k'o carte de jeu dɛ. N tɛ dogo aw la dɛ. N bɛ ka tiɲɛ de fɔ an ɲɛna bi dɛ. Ne tɛ se k'a faamuya minnu ye kɛlɛ kɛ. Minnu bɔra sanji kɔrɔ. Olu tɛ jate quoi jusqu'à présent. Bon Macron y'o ye. Awa à chaque fois que Asimi bɛ erreur kɛ. Macron prend de l'avantage. A y'a remarqué dɔrɔn. Chaque fois ni Asimi bɛ erreur dɔ kɛ. Macron y'a ye Mali activistes ni Asimi sɔrɔsiw kɛlen bɛ k'u jɛnya Mali activistes la. Macron b'a dɔn activistes de vidéoman de bɛ k'ale ka farasi goya mɔgɔw ye. I m'a Macron wulila campagne na k'a bɛna vidéoman san. Ko ka wari di vidéoman ma. Parce que a y'a ye de Asimi ka mɔgɔw ma vidéoman filɛ foyi. Deuxième mois o bɛ kɛ da. Yarɔ o campagne kɛra. Deuxième mois Mali nord la Ander Boukan o mɔgɔ bɛ ka armée wele ko armée ka taa wagati min na. Wagati min na armée bɛ kala bɛɛ Faransi bolila ka avantage ta tuguni ka sɔrɔsiw bɔ fo Niger ka taga k'u bɛ taa Mali nord mɔgɔ ko ka t'olu dɛmɛ ko terroristes bɛ k'olu kɛlɛ. Donc toujours n'u ye an ye erreur kelen kɛ dɔrɔn Macron bi profiter ka na. I m'a ye Macron b'a la k'a bɛ vidéoman san parce que a b'a dɔn vidéoman minnu bɛ ka transition dɛmɛ olu de bɛ ka taa kaso la bi. Adema ka justice de sigilen filɛ bi. O de kosɔn n k'aw ma n ko Asimi ngi kun kan ka ni justice in ci de. U tɛ transition fɛ u t'i fɛ u tɛ Mali fɛ. N bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna a bɛɛ tɛ dɛ. Juge ɲumanw bɛ yen programme ɲumanw bɛ yen
mais a caman be u y'a adama ka mɔgɔw de dɛ n b'o f'i ɲɛna dɛ sinon ne yɛrɛ teri procureur bɛ olu ye mɔgɔ ɲɛnamaw ye mais wallahi a 80% si man ɲi n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna kuma bamanankan de filɛ donc malien an ka taa ko n'an bɛ taa an bɛ se o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la aw bɛ se ka faamuya cogo jumɛn le communiqué qui est destiné à aider la France le communiqué adama ka communiqué d'abord ka Faransi de dɛmɛ adama ka communiqué d'abord ka yira k'a fɔ ko ni Faransi tɛ kɔn tɛ adama ne Mali ci san 30 adama de nana ni Faransi ye san 9 taama mɛnɛ sisi ma bɔ ni adama kelen de an ka armée ka avion bɛɛ tigɛ ka kɛ barama ye ni adama kelen de an ka avion ta surasiw ka avion ta k'a feere Pakistan ma ni adama kelen de Mali yɔrɔ bɛɛ feere k'a bɛɛ k'u ta ye ni adama kelen ye RPM bɔra la ASMA bɔra la URD bɔra la o bɛɛ bɔra ni adama kelen na awa u bɛɛ da bɛ file kelen na u si ma jɛ ɲɔgɔn kɔ dɛ an bɛ yɔrɔ na ko bi dɛ donc maliyɛnw adama ma deli ka na ni solution ye mun ye Mali bɔ dingɛ kɔnɔ au contraire adama kumakan de bɛ ka Mali bila dingɛ kɔnɔ bi o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la adama y'a ka kan choisi dɛ adama y'a ka kan choisi dɛ k'a yira k'a fɔ ko Mali bɛ ɲini ka ci sisan k'a kɛ i n'a fɔ Faransi bɛ ka mun fɔ dɛ France 24 bɛ ka mun fɔ RFI bɛ ka mun fɔ dɛ awa an ka adama mɔgɔ bɛ ka don o système kelen de la adama fɔ ka diɲɛ wuli adama tɛ ni surasiw soutenir awa o t'u fɛ fana donc maliyɛnw adama Mali entreprise baw Mali service baw a bɛɛ adama mɔgɔw de ta ye an bɛ yɔrɔ min na ko bi o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la tuguni k'a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna adama an bɛ yɔrɔ min na ko bi n'u ma CNT ci ka adama mɔgɔw ba kɔnɔ ne kɛ ɲɛ t'a la dɛ ne kɛ nin bɛ surasiw kɔ n b'a deli bɛɛ fana fɛ bɛɛ ka surasiw soutenir mais adama man ɲi n bɛ dan o yɔrɔ dɔrɔn ma o tɛmɛnen kɔfɛ maliyɛnw n bɛna mun yira aw la a ka bɔ hakili ma an b'a fɔ Mali vidéoman bɛɛ ɲɛna dans le respect adama ka communiqué n y'a bila n ka page sanfɛ a ka tila ka taa k'a lajɛ n y'a kalan ni mɔgɔ b'a la n b'a ci o ma dusukasi dan de don ka tila tuguni an b'o la o ni ɲɛmɔgɔba maliyɛnw n bɛna kuma mun fɔ an na bi a ka bɔ hakili ma n bɛna kuma mun fɔ an na a ye kɛrw bila a ka vidéo in partager o bɛ ka voilà donc maliyɛnw bi ye dimanche 18 septembre 2022 ko o ni ɲɛmɔgɔba de bɔra ka kuma ko Côte d'Ivoire mercenaires minnu minɛlen bɛ ko Côte d'Ivoire mercenaires minnu minɛlen bɛ ne m'a fɔ n ko jafa bɛ Mali contre la ko Côte d'Ivoire mercenaires minnu minɛlen bɛ ko mercenaires tɛ dɛ k'a sɔrɔ ONU de ko mercenaires don sisan bi tuguni ONU y'a dayɛlɛ ma jafa bɛ Mali contre la dɛ an ŋaniba ne b'a deli bɛɛ fɛ bɛɛ k'i patienter Asimi kɔrɔ ni mun ŋani man ɲi an k'o fɔ an bɛ se k'u dɛmɛ cogo mais mɔgɔ si kana décourager mɔgɔ dɔ bɛ ka fɔ ko barakasiw bɛ ka caya mɔgɔ si kana décourager a y'a lajɛ ONU fana kelen bɛ ka janfa min kɛ janfa bɛ Mali contre la dɛ ni e ko k'e b'i ka yɛrɛma hɔrɔnya de fɛ i b'i sigi n'a ye Asimi ye risque de ta wa an bɛɛ ka to Asimi kɔ ne kɔni bɛ conseil di bɛɛ ma mais ni mun man ɲi an k'o fana fɔ maliyɛnw a ye ONU ɲɛmɔgɔba lajɛ a ye Mali janfa cogoya min na an ka nin yɔrɔ lajɛ sisan. Monsieur le secrétaire général, on n'a plus beaucoup de temps. Je veux quand même qu'on parle de l'Afrique, du Mali. Il y a une crise diplomatique en ce moment avec la Côte d'Ivoire. Le Mali détient 46 soldats ivoiriens qu'il appelle des mercenaires. La Côte d'Ivoire dit non. Ils travaillaient au service de la mission de l'ONU, la MINUSMA. Tout d'abord, très rapidement, pour vous, ce sont des mercenaires? Non, ce ne sont pas des mercenaires, c'est évident. Et je fais appel aux autorités maliennes pour que ce problème puisse se résoudre. Vous les avez appelés? Vous avez parlé au président ivoirien? On est en contact permanent avec eux. Avec M. Goïta? Je n'ai pas parlé directement à Goïta, mais on est en contact permanent. Et je vais recevoir la délégation du Mali. Et c'est une chose qui est pour moi très importante. Il faut résoudre ce problème. Maliyɛnw a bɛɛ lajɛlen ye kuma in mɛn dɛ ONU ɲɛmɔgɔba de bɔra ka kuma ko mercenaires tɛ dɛ ko et puis ko Asimi ni Côte d'Ivoire président k'u ka nin problème in kɛ ko ka ban ka bɔ yen rapidement a y'a lajɛ dɛ donc nin yɔrɔ la i b'a dɔn ko janfa bɛ Mali contre la a ye ONU ɲɛmɔgɔba kumakan na mɛn tuguni. Monsieur le secrétaire général, on n'a plus beaucoup de temps. Je veux quand même qu'on parle de l'Afrique, du Mali. Il y a une crise diplomatique en ce moment avec la Côte d'Ivoire. Le Mali détient 46 soldats ivoiriens qu'il appelle des mercenaires. La Côte d'Ivoire dit non. Ils travaillaient au service de la mission de l'ONU, la MINUSMA. Tout d'abord, très rapidement, pour vous, ce sont des mercenaires? Non, ce ne sont pas des mercenaires, c'est évident. Et je fais appel aux autorités maliennes pour que ce problème puisse se résoudre. Vous les avez appelés? Vous avez parlé au président ivoirien? On est en contact permanent avec eux. Avec M. Goïta?
J'ai pas parlé directement à Goïta, mais on est en contact permanent et je vais recevoir la délégation du Mali et c'est une chose qui est pour moi très importante. Il faut résoudre ce problème. Donc, Malion, Abela de l'Eni Sanno. Donc, on est Yamoba de Bora, ko mercenaire ou te. Alors qu'on de ko mercenaire donde, ko lu tout donere. Donc, si ça, on y fera beka daele ma 600. Ama deli Malien befe. Mali dénuement befe. Mali est plenty moun et Nations Unies na. Mali est plenty moun Nations Unies na contre la France. Malien beka supporté. Niger Djamabade ne bora Niger koube sa asimi non fait. Donc Malien dembe qui préparé anga Mali deme. Américain non en met la benane ala sonama Amérique. Malien moun Amérique amena wole bla. Ne ala sonama dans les jours à venir amena wole bla Malien dembe la jere moun Amérique konoya. Amena manifestation pas de ke pour que anga autorité mo soutenir tuga mina. Amba deli Mali autorité mo bela jele fait. Ou ka fere sugu beke ou ka senten ci ou ka adema ba kono adema tseka ou deme ala. Président Assimi ake ala na kira kama ika baraka ni force de changement ni. Président Assimi kunte di kuntigi ko kuma deli ka di kuntigi ko awa kun ne janfa de Mali contrôle aye événement on a jetro événement tukura ngo ko tukomina na fora onyena ko français ko sorosi be Mali nord la ambe oroni na ko bi obse ka dawla Mali gouvernement m'a communiqué que jusqu'à présent ambe ka kule fampe awa tiende donde Francis sorosu bra Niger ani Niger sorosu ou flem Mali nord la bi ko lu tara terroristu kelali kama Ouati mina ambe ka foko Francis yere terroriste na nye Francis toe akana opération de Mali dugukolo kan Mali gouvernement ma réagi obe force ouverte de di Francis ma ka ira ka foko Francis terroriste ne Francis du jo soro anka oye Assimi ka crédibilité de bantola yembe ka ti obe Assimi ke kote bay ka Assimi ke ina fa te tienfo ka ke ina fo Mali be kata galo noro Francis la ima e Francis ka jomunu be en fait olu commencera ki joko ay na ni prévu yede anye den dok maga me kono ko Assimi ka olu wele ko ka prévu ira ola awni alate secret d'état mo be jama wele ka farango ko prévu fle on dira ka ko dugu jumena sa ru be kuma do de fo sans citer kuma munu na quoi nega ne be kuma mun ke ni fo bela jelengena be ka to transition ko mais transition jugu ndela ka kuma fo me sigaka transition jugu te mo gore transition jugu be transition yera de kono ne kuma info mo ko se ko tungara be ka mo bla nyona ma fo ngo sorasu de ngo ademadi awa en tant que sorasu be kanani RPM mo wi en tant que sorasu be kanani adema mo wi ko inclusivité de anga bende na o ma srabla ni Mali changera aka fo mako tunya mo den tato fle a ben ala na krache ne ga mo nganya fo président ne be mo nya fo président ngena o ne ka conseiller ijija ini force de changement ka barake olu drone be se ki deme ka jamana bobu labi chikambe se ku tungara bulu ka nya fo président Assimi ngena o de ninge donc malien yana nga tanya fe anwe information wala mo do be ka bla réseau sans fait munu be ka bla réseau sans fait ko insécurité ka tia bamako konana o be ka attaque ke fambe c'est vrai awaya munyu quoi aba ngi delibe fe beki munyu wallahi niko kibi bolo to abu bolo ibi Amerique ya ka indépendance ta domi ka anglais o gang civil war kara Amerique ya dama marfata ka chinyona mogo bayiri ka de sarola be civil war ayta google ko na katadu niko kibi ka yere ma horonya soro wallahi teta juluboko ame munya foka gira président Assimi Madron Che Guevara ko koni marfa kse tambi bolo ibe kse kelenchi kofe jugula sogono jugube kse kolonton chula Assimi barakeni faso deunye faso demunu be faso fe faso demunu be ka washike ni faso yi ima barakeno ye wallahi madi kura na jora ni tungara de ka fuma ko to nyamogo den tato fleni ay ni video aka gardi ni mi semo adema sila ni ma boli dabla ni mo koron na ni RP mo koron ni fengende an be kele an bete kele ngede an be kele ala be arjana doronda ala e do bla kata jahanama kono ay do bla kata jahanama kono mudila parce que yo ko jugu de ke c'est-à-dire femu kanya ni femu may bani surugu tseka bla 600 kele ngono quoi ni waraba ni bagoro ni bla sada ngono abadu awa au na nunu ya waraba udi ube mundo eta do Assimi ni adema chokoroba be mundo ne segu tungara ta don e Assimi ta don ni u gereila nu matla ka fanga nkuta e ka fuma ko to olde atete nege ka fanga soro ka sanuko nege ka fanga soro awa fanga bol de bolo bide olde e kangu begen ka bo uga mogo munu be ambassade lawo uga mogo munu be service la ka begen
K'a yɛrɛ wolo mɔgɔw classé ani M5 mɔgɔw ni des jeunes quoi. Mais ne t'a dɔn ala ka hakili ɲuman d'a ma. Sɔrɔsiw de don mais ala ka hakili ɲuman d'a ma. De toutes les façons Assimi an b'i kɔ a k'an bɛn.